SK Couture 73 73 21 83. Let me talk about it. What I am more Femme can I go to cut you? I think I'm Balakissa. Infinite. What are we doing with it? Yes. What are we doing? Fue toda esa parte. La poca di nada que me bashi, fina ni será ganando ahora la ngabaroke. What are we doing? Oh. O tika doing one another. So the touch it. O como maneira itia. Baro dorano donsa. Foi te baro gansa no. Alegasa. La woman She and follow the family lassa. Ekalagasa. Oh, son, my to woman. Commissioning an hour fetivi. I never can I eat about her. Oh, I'm a lady, Some giant. Tinya Megai. Come on, sitting in our life. Ba. Minata nyana jekero la yiri ko. Nyana jekero. Mbatoma. Na. Afo fitrima c'est. Okay, minata bintane no fo. Ni fitri tamna doro. Am tanyo gon fere. Aywa. Bodo ka boli mandinyi. Fitri fo boli ra mandinyi. Donc nda fe kame. Comme dugu nyana jedu. Ba tu kata. Ni ko wara do titade. Mbalo mbalo. Ikana mere. Awanyame. Ikijije kateka singana siso. Nyame. Ya fam. Kana chuko yinde. Nyame ba nyame. Ya fam. Aw. Ito dalika la makoso. Awanyame ba. Bismillah. Manga fini manya. Fini nyana erere. Ay enta ni fini kera bere. Tara ko. Kasegina onyo. Madama. Na? Abebe nedu. Am baby nedu. Ntanya na ba? Anyana. Anyana? Anyana erere. Anyana ta juna. Ay enta la kan. Ikana mere. Awanyame. Suko na boki tene. Awo. Demisenu ko. Ngobani. Atanya ronde. Klunga dro klunga. U fari bi fono dorane. No konte. Ni bara ko mo funyena o ya ba. Abika chukoti. Demisenu ambete bana nisra. Odo. Abika chukoti. Ai ke utise ko ke. Dem fana fika mara. O kanechi. Ni ya janye da tusuguna. Ko chuke. Abake. Ochi. Waka nya kadam. Mina. Mina fikri sini. Nera mina selji ka sana shukuru.
Oh, okay, na bino. Balakissa sura nyana jake ora ne duye fambe la jirin yala ne me comme ça ni Fatuma ni Bintali ka fambe la jirin du nyogona me e kun tara mi ne segana ne mutara so e segana kun tara bi Balakissa bi ka fale koy ni mu fale ne sa abula yere bi ni kore hay Balakissa e dogon hey ne peresere no ko ne kan ta logo yin ni la kumu kana tobili ke ni mi fe o fajo na mi na tare ko fajo woni na ko ede tem plaza Balakissa Nene Balakissa dita Balakissa fala na nya koro de mais mi woni Balakissa ke tam ni famana mo mi ma abin yoro yala gabi ne bi ka yoro yala Balakissa ba piti ne bo mani famu de kuma ni koy kuma ni
Balakissa tene. Ni yɛrɛ de fari ka d'a ye kojugu. A fari ka d'a ye cogo di? E fana sa. A fari salen. Mɔgɔ min bɛ baara k'i ye ala e ka sabali sabali bɛ. Mɔgɔ min bɛ baara k'i ye ala ye diɲɛ don o don da. A bɛ baara k'i ye. E m'a ye sura sira farigan na. Ha? Mɔgɔ min man kɛnɛ. Bi kelen ni maa ma bɔ joona i bɛ kuma caman na. I fana ka sabali dɔɔni sa. Daraka ma mɔ. A ma mɔ fɔlɔ tɔ ye dɔɔni sigi. Ah, kuma caman dabila. Sigilan ta i k'i sigi. Daraka ma mɔ fɔlɔ. Balakissa yɛrɛ de filɛ nin ye a fari ka d'a ye kojugu. Fari ka d'a ye tɛ. I yɛrɛ b'a dɔn baara man d'a ye. N'a ye baara kelen kɛ dɔrɔn o de y'a ka tile journée baara bɛɛ ye. Ne dun tɛna n si bɛɛ kɛ baara la a ye. A denmisɛnnin ma ka baara k'a ye, a kɔrɔbayalen fana ka tila ka ko n bɛ baara kɛ n tɛ se k'o kɛ. Ne ko e tɛ kuma faamu. N ko a fari kun man d'a la sɔrɔ. A sira farigan na. E t'o kalama. Sinon don o don a tɛ bɔ wa? A ka bana ye kalabanciya de. Wa a ka ɲi.